Manigana. Ah, Kalande. c'est vous. Ah. Ne bila. Wallahi ko ibi aketo. Kalande. Karamogo. Bashi te ngone. Bashi mati. Karamogo kabi sogo moyena yang place la soba. Fo wula sera. Kalande. Abi aketo. Kabambura kunu nyana jage yoro nare. Ne masiga nyere soro ko seberi. Ngulu di misen dop men na suma danna. Nuko meddo ngomen dabdoni soni jangu ngase ko soro sira ba ko teliala. Do kera sunu go de ne bolo ko te dabla. Odi ake. Yen gelare. Abi aketo. Ba anganga tanga na dore bo. Igoti. Igo ko chebe ka ko media. Awo. Ko sebe o sikate na yere. Ebe dugula de nundo. Wa. Fol singele mbi o kadu yere. Forcing me. Odi marasa juri. Marasa. Awo. Igo marasa je anasega marasa ndongole. Marasa ka gride. Ngwa be marasa jo. Jemi no mba do abe marasa do. Di muzulu. Adale mesokono. Be sokono. Ale besokono. Aywa bashi tala. Nala so ni ego marasa. Bashi fu itala. Anga daga. Abana. Ngaramogo ngomaraza kodi. Ngaramogo ngomaraza maide. Nino. Ngaramogo ngomaraza kodi. Ngaramogo ngomaraza. Ngaramogo ngomaraza kodi. Ngaramogo ngomaraza maide. Angata. Ante. Aba. Amandi. Esira. Nomzo. Por pasite la. Bashi foi tena. Ala kana pasiki. Yang fayambi akadi ko sebe koni. Awa kadi na me ni takela. Aywa. Kile flake. O te pasi ichadu. Ade bashi foi tena. Por pasitula. Bashi foi. Akadu ramodu. Debe. Akor pasite. Se. Aba. Ego clip lage. Mram la sokono. Am tanya na jega rola mesi. Aita fa ka musu be sokone wa. Binem lo krafe. Toma mo funari. Do sokono anu nyana bo anta to duchilai. Aho. Ngaramogo ngomaraza kodi. Ngaramogo ngomaraza maide. Ngomaraza. Kadi. Adun gara chugo yadi. Ni rafiki Nuku. Mune kama eja take ko baka nyaka mini chugola tai dunia bale tika kuna. Ya furu ni kama. Menye be ko impela jireda. Wa ankulo dale do kobola. Ulame. Nga ante kuma. Nu ma foni. Ni tena ndado ala abada. Jeli baro mala. Kere ala se uba dogo muso ka furusa kuyi. Dugu imbela jele de baka. Hali ndo mafenya ka kumula de. Waite min kala mafenya. Seribaniza ngetara sunje ka furu do ninke. Wane nyebe ko ino ko inkele tante de. Na kele fene wida. Bolo ta kumene. Aw mun ye dugu jili ka kan aw de ka wuri ka ko gura to kube. Ne ko to kumula Kagena sale. Kadi. Ne ko imbala jini fa. Nga ni maipa. Ka soro kotigi ma. Ina pango flake de. Wali mari. Wechi. Nda. Kene kanga buli kumala de. Na fora ke de duguje dugu injidi. Kanga buli kumala de. Nya fam. Asitana. Mena buli. Ko nyebe nkuno amana tige nyewo nyema akera manganyo akera fenwere afere bela jilebe ngono jilu keye ko te gui jatu ko se ka bambulo ke to ya fuitula isani mbe feka neme ne re tumbe feka ibla chidola shin ikata sunke musofi kaka ka ganzi ndo sigama nguda bashi tala Oveke. Aiwa. Bashi. Mbito ni wakati la.
Kadi. Nam. Ite nyama ikanga urukunguruni ndia fenêtre lao. Awo beke. Teni mana ningono yo. Ayo. Ay nyayo ko ni. Woni ndetu. Awo. Dobo jema ina de. Awo. Ayo waji. Ibidari ni beife. Ite wala ngato be. Ya kai. Ayo. Kasagine nyuma ya ha. Ayo. Kore wallahi ka jakmani mo ka dogo cogo min abi mɔgɔ ka mugu siɲɛ de dɛ ka t'i da o kɔnɔ ye i bɛna sɔrɔ donna ne ni bila bɔrɔ kɔnɔ k'a fili ka taa o okɛ dɛ o ci man jakuma jogo mana juguya ta i b'a bɔ i bolo de i ɲɛnaminɛ la i bɛ taa an ka fɛnw mugu tiɲɛ a to tan tɔ kɔrɔkɛ ne diminen don fo ka s'a da la mun dun kɛra Sungura ni Bajɛ ka ko in kɛ Bajɛ bɛ cucucu la Sungura nɔfɛ cogoya min na n'a ma wuli k'an jɔ a jɔ kuma la wallahi Bajɛ bɛ na ne ka denwolo kɛ manamana Fakuma ka denwolo nɔ fiyewu e dun filɛ e dusu tɛ bɔ ko la fo ni ko taara ka dan kɛ kuma min na e k'i bolo da i dusu la e ka sabali nin ye denmisɛnnin ko de ko nin ye denmisɛnnin ko ye kamalenin bɛ cuncucu la an ka bogotiginin kɔ ala ma denmuso wɛrɛ don garisɛgɛ la fo nin denmusonin kelen n bɛna n sigi k'a ɲɛ waga o ka tiɲɛ sigilen ɲɛna ko nin ye denmisɛnnin ko ye ne ko mun de bɛ Bajɛ bolo de fosi mun b'a somɔgɔw bolo fosi nin bɛ se ka muso furu wa ba kɔkɛ ka n'i sigi ka najɛ sa ka mun de don na halisa e ka sabali f'i k'a dɔn ko furu sirilen tɛ fɛn sɔrɔ wali fɛn sɔrɔbaliya la nka n bɛna kuma Bajɛ ka maaw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ n'a bɛ denmuso in de fɛ furu la u ka na ni woro ye n'a yɛrɛ b'a fɛ n'u nana an ka mɔgɔ sɛbɛ fɔ o fɛnɛ tɛna fisaya ne ko i denmuso yɛrɛ bɛ min n y'a bila a ka dun fa so kɔnɔ n'i donna i k'a wele ka lase ma kabini sisan kangari da Bajɛ ye dɛ ni n y'a sen ye cucucu la n denmuso nɔfɛ don o don k'a tiɲɛ ka diyan fɛn min ne tɛ min kɛ ne b'o kɛ nin kelennin tɛ kulonkɛ ko ye koyi halisa e ka sabali i kɔkɛ kɛ i ka ko bɛɛ sabali di ne b'a dɔn k'an ka min kɛ nin ko in na e ka sabali dɔrɔn mun kelen de bɛ e ni Bajɛ cɛ fosi tɛ ne ni Bajɛ cɛ Sungura bɛ segin k'i ɲininka tugun mun kelen de bɛ e ni Bajɛ cɛ fosi tɛ ne ni Bajɛ cɛ Bajɛ bɛ to k'i nɔrɔ ne la dɔrɔn de fosi tɛ ne n'a cɛ o tɛ baasi ye n bɛna se Bajɛ ka maaw ma ni ka kangari gɛlɛn daw ye a ka fara ka b'i la o tɛmɛlen kɔ n'a ser'i ma i bɛ n'a fɔ i bɛ se ka wuli ka taa ne ma si ɲanama foyi de sɔrɔ an dun ka wabɔ min an tɛ taa si dɔ tɔmɔ si bɛ sɔrɔ yen nɔ baasi t'a la o tɛ ne i tɛ kuma i ka cɛ fɛ n ka cɛ jumɛn kelen Bajɛ kɛ Bajɛ dun ye mun ye Sungura n'a fɔra ko dugu bɛɛ bɛ ne ni Bajɛ ka fɛ dɔn
ko sugu bɛɛ bɛ ka da ne ka bajɛ nɔfɛ hali o don la ne kɔrɔkɛ ye ne bugɔ bajɛ nɔfɛ n'i y'a f'i ye an bɛnna furu taga sira la an ka furu taga sira la o don la ne kumara bajɛ fɛ sɛgɛ min bɛ kɛ da la hali bajɛ m'o ci ka kɛ ne la cogo di ta nka n terimuso i kɛ pewu bajɛ bɛ tila k'a to i ta la dugu in kɔnɔ yan bajɛ bɛ tila ka cu k'e nɔfɛ f'i bɛ tila k'a fɔ k'i tun bɛ bajɛ min dɔn dɛ k'o tɛ ɲɛ e n teri n'o kɛra o bɛ diya ne ye dɛ bajɛ bɛ tila k'a to an ta la yan nɔ a diyara ye o a ma diya ye o a b'a to an ta la an ka ko dogolen tɛ mɔgɔ la yan e k'i kɛ pewu ba ye bajɛ bɛ tila ka segin ma f'i bɛ tila k'a fɔ a ɲɛna n'o kɛra o bɛ diya ne ye dɛ i sigi k'a lajɛ sinon ne sɛgɛnna bajɛ nɔfɛ dɛ n y'a mɛn an tɛ taa minɛnw ta an ka taa si tɔ kɔnɔ n bɛ taa n ka minɛnw ta wala n b'i sɔrɔ aw fɛ yen baasi t'a la Ini nyankuma. Sira? Surugu kilefɛ ye? A bɛ kɛ cogo di? Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ na. Somɔgɔw dun? Nse. Dugubakɔnɔmɔgɔw dun? Baasi foyi t'u la. An cɛ ni denmisɛnninw? Bɛɛ bɛ yen nɔ. Buramuso dun? Baasi foyi t'u la. Nse. I yɛrɛ dun? Baasi foyi tɛ Kɔri yen? baasi t'i la? Ayi baasi tɛ yen. An jɛ bɛ yan nɔ. Baasi foyi t'a la. Denmisɛnninw dun? Tara se. Kɔri baasi t'u la? A kɛra fama yɛrɛ Sira. Wala a kɛra o ye. K'an tunu ta? Cɛlasigi tɛ wa? I yɛrɛ dun? Walayi baasi foyi tɛ na. Ala kana baasi k'an la. Nse. Sira. N bɛ ɲɛfɔ e kɔ dɔɔni dɛ. Fakuma a bɛ kɛ cogo di i b'a dɔn ne nana tile fila kɛla yan O kuma na o i man kɛnɛ de wa ou bien mun bɔn ne de bɛnni kan? e kelen bɛ du kɔnɔ yan Awɔ. Fakuma ni ni cɛ de bilala ɲɔgɔn na Sira. kuma ka jigi yan ko k'u bɛɛ bɛ kuma i b'a dɔn dɛ n n'a du ye duba de ye ne y'a to tobi wa gan n'o la o ma bɛn ne buramuso ye ne cɛ nalen a y'a ne cɛ kɔnɔna suruku ka ne n'o bila ɲɔgɔn na o fana y'i yɛrɛ di ne ma ka ne ti N desani. ne fana nana ko ne bɛna tile fila kɛ yan a k'a dɔn k'a fɔ somɔgɔ fana bɛ ne la Ja o de la i fasalen don k'a kɛ i bɛna fɔ i tɛ dugubakɔnɔsigi yɛrɛ la. a bɛ kɛ cogo di An minnu furula so ala anw ye ko ka fisa ni e ta ye. duba kɔnɔ ko a ma nɔgɔ cɛlasigi muso bɛɛ bolo dɛ Walayi Sira i kana foyi f'o la. Ni an ka dugukɔnɔmɔgɔ ye ne o bolo ko ne bɛ lafiya sugu bɛɛ de la cɛlasigi la yan nɔ k'a sɔrɔ n bɛ k'a kɛ ni musoya fɛɛrɛ de ye. mais fana bɛ kan Ne buramuso kelen n'u ka sɔnja da ne kan. Ko hali dugutilama fɛ ne bɔra ko n bɛ taa ɲɛgɛn na ne bɛna sɔrɔ buramuso kun dalen don. gwalo Sira. i danga nin fana Buramuso kɔrɔba ninnu kelen n'u ka tɔɲɔ da anw kan bi. i b'o fɔ dɔɔnin na de ne yɛrɛ ta kɛ mɛ n bolo sɔn ɲa min ye ala kelen de b'a dɔn o de y'a to ne nana ne cɛ y'a kɔlɔkɔlɔ tili da ne kan dɛ hali maa si ma fɔ ko k'a y'a dabila Walayi o y'i jo ye nka n bɛ min f'i ɲɛna kɛ i ka furu kunkanko kuma a kɛ musɔrɔ ye n'i kamana gana dɔrɔn tension kɔnɔ de ka t'i da kunkurunna ka gana kuma in fɔta caya dɛ i yɛrɛ b'a dɔn an ka dugu kɔnɔ an ka ko man di an furula k'a sɔrɔ anw ye cɛw bɛ kɛlɛ de kɛ anw nɔfɛ an furula cogoya min na i b'o dɔn n'i y'a to ko tulo fila donna nin kuma la fadenw bɛ yɛlɛ an na a kɛ tafe a kɛ yɛrɛgilimugu i ka muɲu i tɔgɔ la furu ye muɲu ani sabali de ye musoya yɛrɛ ye fɛɛrɛ de ye ni buramuso ye nin k'i la n'a ma bɛn dɔrɔn i terimuso ye nin min ye n'i ma se ka nin sɔrɔ taa suɲɛ kɔnɔ na i ka taa kasi i ka kunkorodunan sanfɛ i kana kuma lakalita caya dɛ furu tɛ sɔn o ma i y'a mɛn yan. n'i ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn nka ne tɔɔrɔ mɛn bi koyi Sira a bɛ ban wagati ko don nka furu kɔni ka di ne ye ne kɔni bɛ tile fila kɛ yan ni n cɛ sera ka na n nɔfɛ n bɛ taa n'a ma se ka na n nɔfɛ ne kɔni bɛ tile fila kɛ yan i kɛ pewu wa hali n'a nana n b'i dogo fo a ɲɛ ka gan kosɛbɛ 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 n'a ɲɛ gana n bɛ sɔrɔ k'i yɔrɔ yira a la. n'i ka kuma bɛɛ mɛn ni ne cɛ nana ne bɛ taa nka n'a ma na ne bɛ tile fila kɛ yan fɔlɔ ɲɛna a ka na Sira
hali n'a nana kɛ i ba y'i dogo kosɛbɛ k'a ɲɛ gan fo a ka mɛn ne yɛrɛ kɔni n'a ne ɲɔgɔn ye n b'a fɔ ko ne wa n ko ne yɛrɛ ma sira i ɲɛna fiyewu n ko n'a b'i kɔnɔ ko sira na dugu kɔnɔ n ko sira sen ma se yan n'o kɛra kɛ siɲɛ wɛrɛ a tɛ n'i bugɔ. n'a nana sisan ne k'a fɔ ko n tɛ taa wa. a fɔ k'i tɛ taa n'o kɛra a t'i bugɔ bilen n'an ka taa an sigi gada la n bɛna taa tobili kɛ. i la tɛ mɔ fɔlɔ dɛ. ayi ma mɔ fɔlɔ dɛ bi ta yɛrɛ ye zirɛna kɛnɛ ye cogo min na hali ma sɔn ka ne jigin a la ye walayi walayi. ne kun ɲɛ b'a tɛmɛtɔ la u b'u ka bɛlɛdala furu in kan. n y'a mɛn. ne bolo dɛ kabiri kuma jumɛn misi ɲini na fo sisan Amadu ni ce aba ni ce Musa aba a kɛra cogo di baasi t'i la baasi foyi e dun bɛ munumunu saro la e tɛ taa foro la ba kabiri dugu jɛra ne b'a la ka n ka tura nɔrɔti de ɲini n ɲɛ ma d'a kan a ka misi finmani o yɛrɛ de ko don ne tɛmɛna a la bɛlɛda la yan fɛ a tun bɛ kulubalilakaw ka foro kunyɔrɔ la siraden kan awɔ baasi tɛ n bɛ boli k'an sen fa ye sisan ka yɔrɔ lajɛ i senna teliya awɔ nin diyara n ye ko ye ba awɔ n cɛ ni baraji ka se ne ɲuman ye kɔkɛ yɛrɛ kɔni Matu an b'a n'a da ka jɔ in kɔnɔ dɔrɔn a bɛ sunɔgɔ a na kɛ koba b'i ni jɔ in cɛ dɛ o tɛ wajibi ye wa sabula maa sɛgɛnnen bɛ bɔ foro la n'i nana de a wajibi don i bɛ sunɔgɔ o ye tiɲɛ ye n ka kɔkɛ dɛ kɔrɔfɔ bɛ n bolo ka f'i ye o ka di awɔ baasi tɛ n tulo b'i la kɔkɛ dɛ maa i bala ka boli fɛn dɔ kɔ o wagati kelen y'a sɔrɔ fɛn bala ka boli e yɛrɛ kɔ n ye mun dagabana kuma y'i da tuguni bi e ka nin kɔrɔfɔ in laɲini ye mun ye kɔkɛ dugumɔgɔw de kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan ka janfa siri kɔ kan m'u taara i ka foro de dun ka ne ka foro dun wa kosɛbɛ Matu i ye nin sɔrɔ dajɔ ɲɔgɔn na kɔni kɔkɛ n ko n yɛrɛ terimuso de y'a fɔ n ye kunba ko ale yɛrɛ ɲɛ den fila de y'a ye u bala k'i ka furu dun nin de ye tiɲɛ
a don ne ka kaba wolonugu bɛɛ bɛ ka toli toli a yɛrɛ ma ne yɛrɛ kun fɛ n ko tumu de bɛ ka dun walima tɔn ja janfa jugu de sirimɛ ne kɔ kan nka baasi tɛ ne y'a faamu n'o ninnu taar'u jɔ ne ni kɔrɔ cɛ ni ala sɔnna n b'i b'o ni tilebi cɛ ayiwa kɔkɛ boli kuma dɔn o ka fisa an sen ka di ye dɛ ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna o y'o ye ha bamandenw aw ni janfa bamandenya tɛ kɛ tan dɛ n'ala sɔnna aw bɛna dɔn k'aw ye cɛ dɔ janfa ko sira de nana kana ne sɔrɔ jibɔ la a bɛ kasi cogo min na a bɛ kasi ten ko ale n'a buramuso de bilala ɲɔgɔn na dɛ kɔgɔ de bɔra ale ka na la buramuso de filɛ ka t'o fɔ ale cɛ la cɛ yɛrɛ ma ko yɛrɛ ɲɛɲini n'i k'ale ka k'ale bɔra dɛbɛ ti k'a ti o fana ye mun cɛ sugu ye nka dun sɔnjalen don pita in na ayiwa diyagoya ye o i yɛrɛ sera nin na wa n nana ɲuman na kun nakun wɛrɛ b'i la wa Fatuma kɔni n'a ka ko ni ne ye nin fɔ i ɲɛna fɛn min tɛ da la walayi ni y'a f'i ɲɛna i bɛ sɔn k'a fɔ ko n bɛ k'a jugu ta ka da i la o fana min kuma o don ne tɛmɛtɔ fitirida fɛ dɛ ne selen Sunjata foro la ne y'a sɔrɔ Seriba ni Zange de b'ala ka dugukolo wogoto u b'ala ka furaden don a kɔnɔ a kɛ dɔɔni o tuma i bɛ fɛ ka nebu wa n tɛ fɛ k'i debu kana to kuma ka mɛn dɛ sina da to mɔgɔ ka mɛn nka o balila e la wa Sunjata ka sɔrɔ yen e kɔni b'a dɔn ko o de dimiya bɛ ninnu na a ɲɛngoya bɛ cɛ in bɛɛ de la walayi dugu bɛɛ b'a dɔn a ye segu i bɛ segu yɔrɔnin na Sunjata ka sɔrɔ in Saturne, action. ne de bɛ kuma ou bien ale de bɛ kuma Ça continue. Action. n yɛrɛ ma ɲinɛ na kun kɔ wa o fana mun na ko ye tuguni kuma ni ne ye kuma in lakale fɛn min b'a fɔ ko ne bɛ ka nkalon tigɛ o fana mun ye tuguni Fatuma o don na fitirida fɛ dɛ n bɛ ka tɛmɛ Sunjata ka foro la n ye den de ye Basiriba ni Zange u bɔra ka dugukolo sen u bɛ ka furaden don a kɔnɔ a kɛ dɔɔni dɔɔni sa kuma in fɛ ka ne lebu wa i ni lebu sa kana to tulo fila ka nin mɛn dɛ o tuma na o balila e la wa bɛɛ b'a dɔn ko Sunjata ka sɔrɔ k'a ɲɛdimiya k'a bɛ dugu cɛ in bɛɛ la nka Seriba ni Zange de y'u ta da u ɲɛ taara sanfɛ walayi nka kuma n dar'i la ka kuma in lakale tɛ fɛ da wɛrɛ kan i k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ dɛ ala n teri ne b'a dɔn ne t'o mɔgɔ ye sa n t'a fɔ mɔgɔ si an ka taa n kɔni dar'i la ka n ka kuma f'i ɲɛna n t'a fɔ sa Ance sabali. Aba, Kadi. Naam. Ko di baasi t'i la. Baasi foyi t'i la. Somaw dun. Tɔɔrɔ si t'u la. An ka jeliba ɲalen ko di baasi t'a la. Baasi foyi t'a la a bɛ yan Ala tanu i yɛrɛ dun. An bɛ yan. I ka denbaya. Baasi foyi tɛ yen. Ala kana baasi kɛ. Kadi. Naam. Ni b'i ta to yen. N bɛ ka taa Sunjata fɛ yen Ganshinda la. Sunjata fɛ yen. Awɔ. N'i sera i bɛ n ka foli fɔ a b'a mɛn n'Ala sɔnna. Hakɛto dɛ. E tun bɛ fɛ ka n da su ye k'i jeliba ma kuma de fɛ bɔnɛ fɔlɔ Seguba ka ko la. Awɔ a y'a fɔ ɲɛna k'a kumana fɛ nka Seguba yɛrɛ de tɛ maa kuma mɛn. A tɛ maa kuma mɛn. Seguba tɛ mɔgɔ kuma mɛn dɛ.
bɛɛ kumana seguba fɛ ka dɛsɛ seguba tɛ mɔgɔ kuma mɛn a bɛ kɛ cogo di Ni tɛ baasi ye. Wara min ko n kun ka ci. I b'a dɔn ɲama kɔni t'o la. N'a y'i ban k'a ka foro bin. N'a y'i ban k'a ka foro bin, a na dɔ ka malo mɔlen sɔrɔ ni k'o wuru b'a kɔnɔ. ni mɔgɔ kuma n'i fɛ n'i k'i t'o mɛn i na ala ta mɛn. A banna. N'i taara i bɛ n ka foli f'u ye. Problème t'a la O tɛ n'ala baasi ye. sɔnna o tɛ baasi ye. N yɛrɛ bɛ ka ninnu bɔ denmisɛnninw senkɔrɔ. Awɔ ayiwa ala ka wula yɛrɛ di. Sira. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ. Ba. Se. Sira. E nana dugu in na an m'a kalama. E nana bɛ jɔ a kun saba bɔ. I dun mana foli bila n na. Tiɲɛ don koyi. Nka ne nako de man ɲɛ. O de kama ne ma se ka na foli la. Mun kɛra? I b'a dɔn ne furulen n'o ka taa duba kɔnɔ. Ne ye to de tobi. K'a gan n'o la. O de ma bɛn ne buramuso. Ne cɛ nalen a ye ne cɛ kɔnɔna suruku ka kɛ ne kan. O ye diɲɛ lajabali bɛɛ da ne kan. Nin tɛ baasi ye. E kun bɛ fɛ an k'a ko kɛ cogo di? Ne kun bɛ fɛ I ka taa delili kɛ ne cɛla la. O ka nɔgɔn. N bɛ tila. N bɛ taa se Zankɛ ma. N b'a fɔ o ka taa ci lase u ma. Ko Zankɛ wa? Awɔ. Ayi. O tɛ ne fɛ la koyi. Sabula ne bɛ furu ka taa yen don min. Zankɛ ye kuma dɔ fɔ. O ma bɔ ne kɔnɔ. Ne tɛ fɛ I ka Zankɛ bila ka taa abada. Ne bɛ fɛ I yɛrɛ de ka taa. Nin tɛ baasi ye. N yɛrɛ bɛ tila ka wuli ni ka s'u ma. Ayiwa baasi t'a la. N'i ka kuma na. I hakili latigɛ. Ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo. Ko a bɛ ɲɛnabɔ. Awɔ. Awɔ. Baje, me ka kuma I fɛ hali tɛ kuma n fɛ. Baje, ne ko ne dun ye mun kelen de k'i la de. N kelen mana kɛ ka min k'i la, a ka di n ye I k'a fɔ n ɲɛna. Sungura, ne m'a fɛ n ka n ka nko to tan. Ne taatɔ filɛ ci la. Na. Ne bɛ ka pan ko dɔ kunna n man kan ka pan o kunna dɛ Sira nana Sira ma fɛn fɔ ko tɛ se ka bila tan Sira Sira hakɛ to yan Sira n kɔrɔ e ko ne ma wa Awi. Awa an bɛ yan. Maro soso kɔni tigi tɔɔrɔ. Ayi foyi. I muso fana don a tigi tɔɔrɔ kɔni. Foyi kabini nana bonya dɔrɔn ani nisɔndiya ni tulonkɛ. Sinon a tɛ ka foyi kɛ. Muso ninnu ka ko tɛ ban koyi. N'a ma y'a minnu y'an balimamusow ye a fana ma na fɔ an ka hakili t'aw la dɛ. Sisan muso mɔgɔ bonyana ka dɔgɔ dɔɔni. A bɛ ka muɲa koyi. N b'a dɔn baasi tɛ cɛla la kɔni. Ayi baasi foyi tɛ. I burankɛ dun. Ne burankɛ dun baasi t'a la kɔni. Baasi foyi t'a la a bɛ yen nɔ baasi t'a la. Sirantigi y'i faamu dɛ. Ne ko ne burankɛ dun e y'i fari faga n'o kuma ye. Walima a yɛrɛ cogo di. Ne yɛrɛ nalen ne ma se ka foyi fɔ e ye. Ne n'i burankɛ yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na.
sira cogo di ne na kun ba yɛrɛ ye min ye ne ye to de tobi kwa gwana ne la nana o ma diya ne buramuso ye min y'a nalen ne i t'i miiri kumasi la ne buramuso ma min fɔ ye a fana y'i yɛrɛ di ne ma ka ne lajaba i t'i miiri ko si la a ma min kɛ ne la bugɔli la ne fana nana ko ne bɛna tile fila kɛ yan a fana k'a dɔn k'a fɔ ko maa bɛ ne kɔ Sumela ma miiri dɛ a ka haramu Sumela ma miiri furu mana kɛ cogo cogo ko mana gɛlɛya cogo cogo fo i k'a dɔn k'a fɔ ko furu de don ni ko in don cogo n'a bɔ cogo ale Sumela sen t'a la ale Sumela tɛ foyi dɔn ni furu don cogo n'a bɔ cogo la furu in sigira jigiya de kɔnɔ o de y'a to ale e sira sɔrɔ nka n'a fɔra bi k'a bɛ ka taa k'a kɛ ko wɛrɛ ye nka a tɛ fɔ a jigi kɔ fiyewu a tɛ fɔ a jigi kɔ i y'a fɔ cogo min a bɛna dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ b'i kɔ e ma dɔn Sumela ma miiri f'a k'a dɔn k'a fɔ k'a fana ye balimamusotigi de ye ma dɔn kabi e nana ne ɲɛ b'a la Action. fo Sumela fana k'a dɔn k'a fɔ k'a ye balimamusotigi de ye nka n y'a f'i ye cogo min a tɛ fɔ a jigi kɔ a bɛna dɔn k'a kɛ cɛ dɔ balimamuso la inshallah to yan kara t'i kɔ neri t'i kɔ ni dɔ bɛ cɛ Sumela ka dugu la o kana fɔ dɔrɔn k'e sera ka taa i bɛ se ka t'i ka ci la ni manamana ko ye tan an balimamuso kelen k'a minɛ k'a fasa senkun kan sirakun ye mɔgɔtigi min ye dugu in kɔnɔ yan kabako tɛ yan Abora. Ne fa ko ko wana jele mi. Kana jele mi. Aw. Ma do agera famay. Agera famay. Jele ta gadi anga tasu. Me kila ga jele ta gadi masa. Ali ga to kana no fe anga ta baru la sufe. Ko wa cha ko. Ne nana jele nyo ke. Baje. Sabula kiri bolo fasisa. Fone shiso kono. Ma ne nana jele nyo. Ne ko baje. Ma eka muso ko kɛra ne ka so ye jumɛn i daminɛ jayira sa i ko sugunɛ kɛ jali si la baje ne ka so ye baje fo si so kɔnɔ i mankan bɛ fo sokun na i bɛ pɛrɛn na i n'a fɔ tigi tɛ du la mun dun kɛra n yɛrɛ ɲɛ de bɛ baje la a bɛ ka denmuso nɛgɛ ko ka minɛnw bila k'u k'u sigi ko n'anw tɛ yen ko y'olu lafiyalen nin bɛ se ka lakali wa baje a dun kɛra di ne fa ko ne ala jele ne ta jele ta jiri ko kɛ jele ko tɛ baje kana tile la jele ko tɛ fiyewu ne ko k'i ka sabali dusubɔya man ɲi dɛ ne b'a dɔn e bolo laban min k'i yɛrɛ kalan e kɔni ma a nana jele minɛ de la a mana fosi de la a nana jele minɛ de la e de bɛna ɲɛfɔli kɛ ne ye e de ye ɲɛfɔlikɛla ye ne ye e fɛ sisan fa de bɛ e la e ta de ye so in ye wa ni e ye muso ye ne k'e ye k'i nɛn ta k'a da tuguni kɛnɛya dɔ kɔni Mse, kumba. Somogod. Bastino. Ibealo. Awo. Ne fe akadi. Amajuguya. Ala kana ke basi. Ndego nebe gashi ndo sora ebula. Ay gashi de ni. Obia. Matu. Be kumando finyana. Nga iga na fomo gonyana re. Ega ne do ma de. Ika fomo goy. Aiwa. Do werete ko. Do werete. Fatuma dia afo ni nyana.
ko ale ɲɛ de seriba ni zan ye k'u bɛ ka fura don sunjɛ ka furu la. Cogo di? Ala Fatima ko k'ale ɲɛ de y'a ye, e ko mɛrɛ Fatima tɔ dɔ nkalon tigɛ ne ye sa. Ni ne ye tiɲɛ ye sabula o dɔ la zan nana ne fɛ yan ko ɲɛɲini na a bolo ko ne bɛna ɲɛfɔli k'a ye. Anw kɔni ka sɔrɔ kɔni o ɲɛŋoya bɛ dugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye. I b'o fɔ dɔɔni de. E ka bilanko ta tu. N'u fɛnɛ m'a lajɛ de. Nin ma ɲi dɔ dɛ. N teri tɛ baasi na ne k'e ka ci ɲɛnabɔ fɔlɔ an bɛ bɛn waati yɛrɛ. Ayiwa nka n teri a kana fɔ mɔgɔ ye dɛ. E n'ala sɔnna o to yen. Ayi teliya k'a ka kan sigi awɔ. Walayi. Marjara a bɛ di baasi t'i la baasi t'i kɔni a kɛra naɲini na bɔna bɛlɛ ye Maru ne kun b'i kan a ka di kɔni a ka di a man di baasi tɛ jɔnmaya dɔ bɛ ka kɛ ne na den fa dɔ ye fadina koyi a dun kɛra cogo di e kɔni e bɛ ne seko dusu dɔn i bɛ n dusu dɔn yɔrɔ ne bɔlɔmuso a n'a cɛ de bilara ɲɔgɔn na sira a yɛrɛ bɔra ne fɛ yan sɔgɔmada in na dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ko manamana ko kɔgɔ bɔra a ka nana dɔɔni cɛ bɛ ala minɛ ka t'o kɛ sira ka minɛnw cɛkun de ye k'o di sira ma ko yɔrɔ min ka di sira ye ko sira ka taa ye e ma dɔn Sumala tigɛra ne na e ma dɔn Sumala ma miiri Seku e k'i bolo da dusu kan ni ko bɛ ɲini ni hakili de e b'a dɔn denmisɛnnin fɛn fɛn na a ma nɔgɔn a mankan ka ca komi ye kɛlɛ ko ye o bɛ kɛ ni kɛlɛ min tɛ kɛlɛ ko o bɛ kɛ ni kɛlɛ ye kuma ne tɔɔrɔ ko n'a kɛcogo de ye ne tɔɔrɔ ne kɔni nana sa ne bɛ e fɛrɛ kɛ e k'i jija cogo bɛɛ la e ka taa ci fɔ Sumala n'a bɛ cɛ walima ni cɛ b'u ka dugu la k'a ka mɔgɔ bila ka na sira nɔfɛ dugu in na e kana ko kɛ ten tɔ i bolo de dusu kan halisa ne yɛrɛ ni sira kun kumana ne kun ko a ma n bɛ mɔgɔ bila ka taa a ko ne ma ko ayi ko ne yɛrɛ ka wuli ka se yen nɔ ne yɛrɛ kun bɛ fɛ ka taa ɲɛ f'i ye sini ni ala ma baasi kɛ sini ne bɛ t'o la barisa ne ka foro bɛ yen o ma ban fɔlɔ ne bɛ t'o tɔ laban n'a kɛra cogo min sini ne yɛrɛ bɛ wuli ne bɛ taa kuma o fɛ ka kuma o fɛ jumɛn na deli yan awɔ Maru mɔgɔ tɛ bɔ dugu in na fiyewu mɔgɔ si de tɛ bɔ dugu in na k'i bɛ taa Sumala n'a somɔgɔw deli siraka ko in na kuma min fɔra a fɔra e ɲɛna a tɛ ɲa yɛrɛ de a tɛ ɲa furu in an k'a bɛɛ dabila siɲɛ kelen bɛɛ ka lafiya a furu kɛra k'a sɔrɔ an bɛ mɔgɔ min na bɛɛ ka to i yɛrɛ ma e ka sabali halisa ne bɛ min f'i ye furu donni o ka nɔgɔn ni furu bɔli a ko kan ka kɛ cogo min o to ne yɛrɛ ma Maru n'i ko ten ni e bonya tɛ Maru ne labɛnlen don ka Sumala kɔnɔ cogo min a ka haramuya n yɛrɛ tuma dɔn n bɛ min kɛ e ka sabali e k'i bolo dusu la halisa a bɛ ɲɛ n'i ko k'i yɛrɛ bɛ taa n'o tɛ ne kɔni ta tɛna don a ɲani ko kuma na dɛ ni kun ye ala k'a to an ka nin furu ko an k'a bɛɛ dabila siɲɛ kelen e ka sabali sa tiɲɛ yɛrɛ la ne ma fɛn faamu dɛ e ka sabali ma foyi faamuya nin na Sumala jamana koyi k'a ye sira kɛ i bɛ ala ka ko somɔgɔ tɛ sira la a ka nɔgɔ sa a ko to ne bolo n y'a faamu ne ko ten n bɛ taa foro la n'ala sɔnna an b'a kɛ ten n bɛ tila k'i sɔrɔ so n'i ye manamana ko de ye sa n tɛ ko don an tɛ bana ko don ma n ko la dɛ Sukura tɛ yan ne ma f'i ye k'i kana to ka tugu Bajɛ nɔfɛ bilen yan ne yɛrɛ natɔ de sisan ɲɛ bɛ i ni Bajɛ jɔlen yan fɛ e taara mun kɛ a nɔfɛ n kɔrɔ ne tɛ tugu Bajɛ kɔ e taara mun kɛ k'e tɛ tugu a kɔ k'a bɛ tugu e kɔ ne ma kankari da e ye yan nin ka kan fɔlɔ ye a n'a laban ye n'i y'a ɲɔgɔn wɛrɛ ye tuguni n bɛ fa tigɛ ka bɔ i ɲɛna i tulo bɛ n na malangolo in ɲamɛ t'a la dɛ a ka dan bi ma n'i ye dɔ wɛrɛ ye kɔ tuguni i bɛ n faamu tɛmɛ a bɔ yan ma prépare ma labilali n'i ma mara min mara yan
Matu. Na kɔkɛ. Nogo. Amana ka kanshi ne. Kɔkɛ mo sura y'a ta k'a di Bala kɔnɔ. Wa fɔ ne y'o fili wa fa dɔ fɛ. N ye fa bɛɛ lajɛlen dun ɲɔgɔn na maa ye. Kɔkɛ. Bala kɔnɔ la ye kɔsɛbɛ a bɛ. N ye ɲɛnajɛ o. A fɔ n taara fili n kɔ fa nɔfɛ sa. A ye ne yɛrɛ ka hakili ko ye. Kɔkɛ yɛrɛ kɔni. Kɔkɛ dɛ. I ɲɛ b'a la de. N ko fɔ Segu balimamuso nalen. Segu balimamuso. O y'a balimamuso jumɛn? Sira kɛ. Sira wa? N'a fɔra samiya sera tɔw bɛ don de ale bɛ ka bɔ. Mun y'a se yan? A ŋɔnɔŋɔnɔ k'an bɛ dugu kɔnɔ k'a n'a cɛ ye mankan kɛ k'a n'a cɛ bilalen don ɲɔgɔn na k'a y'a ka minɛ bɛɛ cɛ ka na k'a tɛ furu in na bilen. I tɛ dunan dugu in kɔnɔ. Dugu in kɔnɔ ko bɛɛ man ka lakale. Sabula maa si tɛ ɲuman fɔ si kɔ. Bɛɛ ko kumani de bɛ munumunu i kɔ ten kelen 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 wa tiɲɛ kisɛ kelen t'a la. Nin kɔrɔfɔ in tɛ cɛ kuma tiɲɛ kisɛ kelen. Jango Segu yɛrɛ ye maa min ye maa man di ba tɛ dugu in kɔnɔ. E yɛrɛ b'a dɔn maa man di ba tɛ o. Ayiwa an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ a kɛra cɛ ye sa o a ma kɛ cɛ ye sa o Ala ka jisuma k'a kunbɛn. Kɔni o ye dugawu lakolo giri ye kosɛbɛ. N bɛ min f'i ɲɛna dugu in kɔnɔ kuma i cogo dɔn a la. I cogo dɔn dɛ. A nkalon de ka ca n'a tiɲɛ ye. E ma ye hali Ala ma taa sanji sɛbɛlama an tɛ k'o sɔrɔ yan wa dɔ wɛrɛ tɛ dɛ. Duguladenw ka nkalon n'u ka ŋanamu foyi tɛ n'o tɛ. Baasi t'a la an bɛ dugawu kɛ Ala k'a jisuma k'a kunbɛn. N bɛ n ka gansi ɲini. N'Ala sɔnna.